An filɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani musokɔrɔba k'aw bɛɛ lajɛlen fo bi an ma kuma farikolo ɲɛnajɛ kan maa fila b'an bolo minnu hakili carilen don kosɛbɛ bɔlɔntan na kosɛbɛ n'o ye Buna Fane maa t'a fɔ maa ye bilen Mali farikolo ɲɛnajɛ la Buna i ni yankuma. An b'a kiba min fo ka foli di ɲɛma suma ka foli di n baro ɲɔgɔn Sulemani Kulibali ma ani mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ bɛ an na ani mɔgɔ minnu tulo bɛ an na diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ka nisɔndiyalen bɛ kɛnɛ kan bi. Karamɔgɔ i ni jɔ. Ala ka jɔ sabati ka uruki ka banban ka to a ma kɛbaki bɛ fo ka Jani Pɛmbɛl filɛba bɛɛ lajɛlen fo n tɛ ɲinɛ n yɛrɛ ka ɲɛmaaba kɔ Kasim Tarawele n bɛ foli belebele lase a ma ɲɛma don an b'a fo kosɛbɛ donc ni y'a siɲɛ fɔlɔ i ka plateau kan n'Ala sɔnna a ma an welekun an n'an jija ka se ka baro kɛ maaw ni misi wasa inchallah bi welekun ye fɛn kelen pe de ye o ye éliminatoire CAN 2025 Maroc n'o ye bɛna taa Marockaw fɛ an ye prestation fɔlɔ kɛ Mali kɔnɔ yan min kɛra Mali ale ni Guinée Bissau Buna e ka analyse fɔlɔ ye jumɛn ye ka daminɛ fɔlɔ yan'an k'an da don baro la an bɛna fɔ fɔlɔ an b'an da don depuis sélection kɛyɔrɔ la parce que n'i y'a ye an binna an binna yɔrɔ o bɛ dépend liste fɔlɔ min bɔra kana se fo kana se match yɛrɛ ma e ka lecture fɔlɔ ye jumɛn ye fɔlɔ. Ka foli kurakuraya ka kɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen na bon normalement ni balontan kɔni daminɛra parce que éliminatoire baaraw de don journée sabanan ani naaninan ka kɔn balontan ɲɛ ni dege karamɔgɔ ye a ka liste bɔ a ka kan kunnafonidilaw k'u hakilina di hakilinaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ fɛn caman bɛ fɔ a waati i n'a fɔ diɲɛ adamaden baara fan o fan mais ne bolo ni balontan kɔni daminɛra ka ban parce que an ye journée sabanan ta sini an kɔrɔ an kan ka jouer journée naaninan na ka kuma lisi kan a nafa ka dɔgɔn parce que a bɛ se ka équipe déstabiliser an bɛ se ka fɛn fɔ bi minnu man ɲi an ka équipe yɛrɛ ma cɛden minnu welela olu de bɛ an bolokɔrɔ bi ne bolo a ka kan an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka tugu olu kɔ donc parce que c'est vrai tiɲɛ don lisi bɛ bɔ waati min an kun ye mɔgɔ dɔw ka nabaliya dénoncer an ko a man kan a ka kan bɛɛ de ka wele mɔgɔ bɛ se ka dɔ fara an ka équipe in fanga kan effectivement donc an kun y'a fɔ kɔfɛla la Siku Ɲakate Modibo Sagna Boubacar Kiki Kouyaté qui est blessé Siku Taka bana de kana Falaye Sako Kylian fan fɛ ou bien Numan fan fɛ ou bien axe kɔnɔ an ko nin bɛɛ joueur ye minnu kun bɛ se ka an ka équipe dɔ fara a fanga kan cɛmancɛ la fɛnɛ an kun y'a fɔ ka Mori Dunbiya ka nali kun bɛ fisaya mais o bɛɛ ye fɛn ye ne bolo an kan ka minnu bila an kɔfɛ bi k'an ɲɛsin balontan in ma ka d'a kan ninnu tɛna se ka na bilen voilà donc moi je pense que o ye ka kɔn balontan ɲɛ i ka ɲininkali min y'a kɛ lisi kan bon kana balontan yɛrɛ la an ye 3e journée kɛ juma tɛmɛlen nɛgɛ kanɲɛ 19 waati stade du 26 mars la n b'a daminɛ ni min ye fɔlɔ ne nisɔndiyara kosɛbɛ n selen terrain na a ye jama bɔra franchement malidenw bɛ jamana in fɛ quoi surtout farikolo ɲɛnajɛ balontan fɛlen don kosɛbɛ supporters bɔra n'i y'a ye k'a fɔ an ka balontan labanw na an ma sebayaw sɔrɔ contre le Ghana contre le Mozambique mais malgré ça jamanadenw bɔra ka taa équipe jukɔrɔma tinti pratiquement maa ba 60 ɲɔgɔn kun bɛ terrain na donc o diyara n ye kosɛbɛ filanan min ni an y'o ye yan'an kana terrain kan tuguni o ye gazon kuma ɲi a kuma cayara kosɛbɛ bɛɛ bɛ k'i ta fɔ nin waati in na hali n'a sɔrɔ hukumu dɔw bɛ yen an tɛ taa olu kɔnɔna la mais min kɔni jɛlen don gazon kuma ɲi a don kun fila bɛ se ka k'a la mawuluduko ko b'a la ka d'a kan o ɲɛnajɛw kɛra yen sanji fɛnɛ fanga ka bon an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔni waati in na san bɛ ka na kosɛbɛ alors que gazon ani sɛnɛfɛnw caman bɛ u tɛ sanji dan tɛmɛlen fɛ moi je pense que sanji ko k'i bɔ yen comme o ye ça c'est naturel o ye ala yɛrɛ ka kɛ ye mais mawuludu yɛrɛ fɛnɛ kɛli terrain na ne bolo baasi belebeleba tɛ parce que ni jamana ka yɔrɔ de don n'a bɛ se ka jamanaden wɛrɛw nafa o tɛ baasi ye mais a utilisation k'u hakili to a la fɛnw kana tiɲɛ ka d'a kan a bɛ di mɔgɔ minnu ma hakilimaw de don donc a ka jateminɛ pour que fɛn dɔw bɛ mobili chaise nɛgɛmafɛnw kana na terrain tɛ gazon sanfɛ a bɛ se ka gazon tiɲɛ et c'est pas bon alors que an ka terrain homologué don jamana dɔw bɛ u ka terrain kun homologué la kafu bɛ se ka na jateminɛ bi ka homologation in bɔ yen donc an ka hakili to o yɔrɔ la donc moi je pense que an bɛ yɔrɔ min na sisan kafu bɛ se ka décision ta non n'an ka terrain état lajɛra kafu fɛ n'u ye a tɔgɔ équipe d'inspection bila ka na an ka terrain la k'a ye k'a fɔ parce que sariya dɔw de bɛ
beta en fait c'est mais que fin de voilà critère do beta qui ga terrain homologué donc nous nana la bi ka foko maje do be munu be se ka ke so bi ga terrain bi bo a to terrain homologué on fait abse ga gala la c'est al na sur terrain homologué len fene ka tanga jamana kono donc nous fla jatemne yana nga na terrain kan ballon tan geleman bakundo al na sur aka je be ame dominer coupe bi ka qualifier ka ta coupe d'Afrique des nations kenekan ou te kobaye malibolo coupe d'Afrique des nations je pense que un taku tani saba tan nani ñokon ke kan kenekan anye demi-finale tan chien duru anye finale kelentan ka quart de finale kelentan laba mi yere bora ka ke donc ka bo o la finale mi bakuruba min konna la ani jamana munu be ñokona Guinée Bissau bien jamana keme flani doni mu affilié no FIFA la ale jamana keme ani tan durna de donc fara finale joro mu kan shegina de donc Eswatini ale jamana keme ani bidru ani konontona de donc fara finale jamana bidru ni kele mi affilié no ale jamana binani ani worona de donc Mozambique ale joro bi konontoni de dien kuru kara konna la jamana mu kan flana fara finale donc Mali re joro konontona de fara finale joro bidru ani nani dien kuru kara konna la donc ça veut dire que en fanga ka boni nu bela jeleni donc qualification kata phase finale kenekan ni jamana surtout joro fla folo de beta moi je pense que au te kobay donc journée savana ne kundo de karambo kura fana de kumi en boulot en contesté ka pressionna sur do kakan essentiel c'était les 3 points amana ke chugo voilà donc nombre de buts jati quoi voilà manière qu'on a fait ka dogon ala kosebe donc on tara 3 points no fait parce que de karambo nana be baradamne la ni bolontana no ma menyo kon kan kosebe donc sinon kadam na tilu ko shibala kata funya fanya ka fa dum Djigui Diarra il a fait un match correct je pense que ma Filibauke al Nasr match ban watu la sin ballon d'odje Kofe Kikini nous pardon Ablaye Diabini nous joka dio be considéré no kada ko match chamon ke ñon fait nous c'est vrai aller mena équipe nationale kono doni mais Diaby est jeune na wati ma équipe nationale kono mais adon yé match ñene manqué voilà al Nasr wati do kera ou hésitera doni mais dans l'ensemble ce n'était pas du tout mal mais en latéraux flamma marché Salim Maire sur Kosebe mais volonté bala iba ka fo akada ka ke gagna mais techniquement Salim est limité on a ka fo latéral droit nous ma enfant fait 90 minutes qu'on a la Salim latéral droit centre keleneke latéral gauche Fodé Doucouré 90 minutes Masegal centre kelenke fait mécanicien on attaquant donc alors que parce que attaque c'est manquant voilà alors que mega jouer ato engagement enfant fait Uluka Barade ka centre football moderne attaquant géant do voilà alors voilà El Bilal timing bala absega apan kosebe donc ne bolo latéraux flamma marché kosebe chamanchela anye gela doni sore parce que anga football c'est vrai ñoo defo de karam ko kurado mais de karam ko befena naka ballon tan tabolo do en même do abe 112 100 woro do bo anga équipe nationale kono we la possession ka ballon tan maîtriser kan sinda ballon kan ado anga chamanchela o masega ke avec Alou Dieng Mohamed Kamara chamanche kata se ibisumama ngayeta la ni Amadou Aïdara Doudou ni hadamne ou bien pourquoi pas ka Yves Bissoumala Sinkana Alou Dieng Krefé parce que Yves Bissoumaka Tona avait joué au poste là. Ce n'est pas un meneur de jeu. Mais bon, l'entraînement donc meneur de jeu qu'on y là entraîneur à fort. Kai Kamori Bola Kadaka Alega ato au fanfela là Yves Balebolo Mamadou Sangare gauche Balebolo alors que Yves n'est pas un meneur de jeu. Donc à 82 minutes temps, 89 parce qu'à bord ballon temps que tu minutes killing. Donc assez mis à OK mais à Douama Yves Blibliba Fnei à ballon temps. Donc couloir flala on n'a pas vu un grand Genepo aussi. Volonté fene kumbala donc a essayé ka percussion killing fila saba no ka corner damado soro mais enaka nga tirke wati mi je pense ka ba essayer ka be dribble ke amanya fene bulu fodi kramo jaguara kala bo donc ne bulu araman trawle maluda kumana damne ak mefsa donc El Bilal logiquement allait qu'on fixer l'endo kafra la sin sina yoko kan côté doina donc dans l'ensemble ce n'était pas mal essentiel que 3 points et en sera qu'à 3 points donc maintenant le Mali est premier avec 7 points de kramo ma waka bilan kan match saba Seba Flafla ni binkile rien à dire anti ka daji toka aywa sula mete fene fanfe mati damne na 90 minutes kono ya ka fo maliga 11 entrant ko ni ya jatimne ka fo Djigui Diarra le ma poste falen make mais ebse ka mu faye mati damne na fo ta ci abani ma yere ko mettre ngone ko meka transmission ke ko meka ga reportage ke ebse ka mu faye mati ni santela bon que ba mi fo je pense que buni fin chama fo l'antenne sigara kuma bela jelinga anga yeta ma janyo na koswe mais la une forfle mu yedro bo ka famu ka fo Seba kun ka soro donc Seba soro 3 points
banna alhamdulillah maintenant il va do ballontan et avec photo na éternel commencement de do be mun baraka bi chini be klara sego kuma au fin que les quand c'est ça maintenant les sons de ka sega tirer dans l'ensemble du match bune fait mon fontina sega beka dans l'ensemble du match les sons ka sega tirer de karamo fait pour que sega baraka tuga munna c'est vrai compartiment dans la ballontan na ka chugo be ou faille sur au niveau de la bunu lu bela jelen kon cité kaba mais ne bolo maintenant des karamo pour 4e journée na ne be proposition de par rapport à ça alam namadu ko folo mais avec la radio qu'on a là mais voilà proposition mais terrain qu'on a là faut nga faire de famille je pense que bun be équipe donc so bena fondere ambe be équipe su mais ni équipe masika ka ballon tant que a mettre dans scout mané bon kana ñu noko le terrain n'était pas abordable du tout terrain qu'on te ka faut non terrain tiene no terrain gazon qu'on tiene no bun de munida do la gazon qu'on tiene no ngana ñoko nege we ay se ka glanka partout kana na ka fin do kala c'est vrai ou sera ka do kala mais atina faut corroler avec corroler c'était pas comme le stade du 26 mars non mais 26 mars mu renouveler donc te ano cheka janyo kona il faut le dire donc Mali do amba do demse mu bambulu volontairement ma entre guillemets ou ballon da do ngade be ñoni c'est un football académique c'est vrai où il y a essayé ka do que mais le terrain ne permettait pas angana ñoko ne terrain pour ta permis ko baraka c'est au problème du mais donc au problème gazonné au de kera gazon a problème no kunte je pense que ambe ballon temps style ko parce que chama ba fo al ne ba fo angena mais ne ma wasa dans le contenu oui la position de balle là wasa kunji ni adversaire va ka vraiment tanga volontaire quoi donc ma wasa kunji mena o de ka fo mu kera u mu yira u semu yira terrain ko na la o de la mo am se ka fo ngama wasa la mais wasa fana folo yoro me o de victoire o de kun line 1-0 kelen fu avec coup de monde da di mo ba ku da di mo donc c'est ka surtout éliminatoire là 10-0 égale à 3 points abana abe au fin kelen sinon dans l'ensemble je pense que c'est bon bun ka remarque c'est vraiment pertinent mais nere pour bolo fana c'est vrai et be match na wati do ta lajɛ ne ko di karamo ye ma damne ni 4-4-2 parce que ni be 4-3-3 jeu faut que couloir de ga soro bolo couloir vivacité bula ou bien i ka latéraux fana soro munu be se ka déborder ka se ka centrer mais pratiquement en latéraux à part Sadim qui joue en son poste c'est vrai volonté bala buna fo mais yele li yere ko nga gala ma ko sebe mais do wara de germe mo ka jouer kan o de fana ko be ka empêcher ka yede parce que may wati do la yere fak me fili jabi de ko ji décaler kana fo aka position na pour ka se kana ka wodo datu donc o be gala ko latéral gauche n'en parlons pas beba do fode uta ka point fort al nasro de kram ko fa wode kuma mais pourquoi 30 cm munata la jeu demsen de do c'est vrai ni aka équipe nationale sélection fallait ay sanga chegi dama mu temps réglementaire ko ndalla mais beyay asra ka jo ajoro la gela do aso difficulté do sura bolom la kenem o défenseur ka barade essentiel que ma bita c'est ça le plus important ma bita ka ba tobe lakini mun be o rubbe be ska corriger don match ko ndalla donc match fana ko on a vu que Mohamed Kamara de karamo ka match jantemene Mohamed donné des match yelema mais Mohamed ko ka jouer match nga parce que Mohamed ma ballon fait femene o da ka nyeta buluda avec couverture de préféré donc mena couverture ni fona o da ka passer ni fona mena couverture ni fona donc kama bon temps maritime basro ade ko ska rythme na maska rythme basro mais de karamo après il a changé Doudou Dona ay ka fo yelema commencer ka do fitini mais Allah soro matamba soro ka jouer yelema ko commencer ka do e bula ngo nga jeune mais milieu ko non e le milieu que nanier akunga gɛlɛya mena akunga gɛlɛya dudu ka jouer la mais ne ko milieu que nani yɔrɔ me bun soutenir me jouer Mohamed Kamara je joue avec Aloudjen je joue avec Yves mais ngbe Yves décalé ka jigi juma doni Yves ka position na bi ngbe Mamadou Sangare Noje Mamadou Sangare gaucher ko bla la parce que demsen munu do afana il était très technique peut-être que d'ici à rôle yɛrɛ la ni Kamoru yɛrɛ te lui il peut mieux jouer il n'a pas buna fa tourna plus que Yves Bissouma donc ma jouer n'y fait maintenant tu partais voilà Yves Bissouma non ni match na je pense que a kunga gele c'est pourquoi ma restaurant c'est voilà bon ma restaurant c'est vrai mais étant professionnel poste do be ni bla la kono surtout na be chama che yede be jija ki ira ça dit quoi de grand mo be jouer là mais yana ba jouer c'est sûr que kuma na ka ben fin de ga fa ya bob tu vas jouer ça donc kuma na ka bon donc sinon on est pour dans l'ensemble c'était pas mal maintenant on va se consacrer mais le couloir il a faut je ne peux pas poste là il a faut chama me critiquer surtout nous comme supporteru krefe critique me ga ke je ne peux pas au gazon chama jera et puis ni amati fla je ne peux pas que titulaire atare soro non je pense que déjà je ne peux sincèrement angana nyone je ne peux niveau jigna kosobe par rapport à l'équipe nationale angana nyone watimna atega tant de jeu ba mais les 11 les 23 sélectionnés comme monsieur Gadjon Bla je ne peux non je ne peux akumbe gelea soit tu me maluda bla titulaire ni nene ka kene ibe nene bla titulaire
o fila dɔrɔn de don parce que a ka joueur de couloir minnu kun bɛ olu de kun bɛ se ka jouer o position na ou bien i ka 4-4-2 na Lassine Sinayogo El Bilal bila ɲɛfɛ surtout o la Sinayogo ni Abdoulaye fila ka kɛ Bilal voilà Bilal ka bila ɲɛfɛ couloir bɛ bɔ a la donc on joue avec 4 milieux de terrain ayiwa fɛn buna an bɛ se ka mun kɛ bi parce que foyi tɛ se ka kɛ bilen match tɛmɛna an ye analyse kɛ mɔgɔ caman kumana kan mais bi an bɛ mun na o ye sini match de ye sini match mun bɛ se ka kɛ bon on kɔni tɛ se ka foyi kɛ dugawu kɔ parce que anw bɛ Bamako yan n'an ye proposition fana voilà équipe bɛ yen fɛ d'abord an bɛ jamana fo surtout les conditions auxquelles Zerou bɔra voilà effectivement ka da kan hakili b'a la Afrique du Sud voyage kɛra kuma cayara kosɛbɛ mɔgɔw tun bɛ ɲini kana boli u ka responsabilité ɲɛ mais n'a kɛra ka ɲa fɛnɛ il faut le dire jamana bɛ fo bi ka vol affrété ka di balontannaw ma kunu heure 1 ani minute 20 n'i ma fili u y'o de kɛ sira la donc u sera Bissau basigi kɔnɔ wa an ka Malidenw voilà ɲɛtɛ asa Guinée Bissau ma se fɔlɔ Guinée Bissau ka trajet yɔrɔ 3 de 4 de bɛ bɛn u yɛrɛ ka dugu ma voilà parce que tu vas aller au Burkina, Côte d'Ivoire, Sénégal maintenant Guinée Bissau. Carte d'avion c'est à peu près 9 heures de vol. Donc Mali ma son de ma. Donc de kama Boune Moufo, autour de Befo, Kaoulika Djola. Voilà. Donc moi je pense que oui fait même pas au Kanga fo là. Donc équipe nous sera mais ko balontana Flabi Mounou ma se ka déplacer ka so boke banaye voilà Nene Dorgeles même Djenepo il est très dominé parce que Abolo anya Abolo kun sur l'endo donc mais avec déplacement il y a Yves aussi Mohamed Kamara Tchamanche Mounou Fen Fitinu Mboula mais Andeli Malaka fo Mounou Yeresro ne ba préféré en kanka Mounou ke Chini Tchedentan Kile Mounou Bebo mais sous les gars 11h30 donc au lieu de 4-3-3 parce que ça m'a joué Jamana Kokan Camille Sonson Camille Kenani il a fait John Bad damne ni Alou Djangé aujourd'hui Amada nga fa mais la fin nama la sire là oui si abe peut-être ani Djenga de Karamogo oui essayer d'amadonner amanya kosebe peut-être ore beka sababu ye ka fa beka black refer sinon watimi alefna ko monsieur kosebe ma ka fa Djengu titulaire ba équipe là donc madame ni Alou Djangé mais ne compter Mohamed Kamara jouer match aller là Bamako mais ni match na ne ba jouer Kadaka avec Keleke donc il veut Keleke la flab la ka chamanti la no Alou Djangni Mohamed Kamara chamanti donc mbala je Kamadou Aïdara Doudou fara Ulukan 3 milliers là bon il va diminuer mais il te bolontana Keleke la bafné voilà techniquement ouais c'est un maestro c'est bolontana mais équipe capitaine fana do ngana ina mais anye kibara mun soro équipe investir ko actuellement franchement joro kabou kabi bolontana to sama ka ele sans faire coulata donc a joro kabou ko sabe équipe kono mais ne kon ba préférer Chini ne ko madame nanini mo ko sabe no bitaliki Alou Djeng Mohamed Kamara Chamanche Alena Amadou Aïdara Doudou kumbeje Yves ko mitan folo kon nala en tout cas kadaka ami Keleke lawri ko sebe donc au 3 milliers au 3 milliers de terrain par 4e oui kumbe se ka la sana de faraka ne be Keleke lawri ko dro Chini oui effectivement la signe voilà donc Djeng en sentinelle la signe Chamanche ulu krefe donc ulu nyefe doni ka Amadou Aïdara Doudou je ka Chamanche son ko sebe mais ka El Bilal bon comme la signe na côté déplacement na El Bilal Malouda n'est pas un attaquant de pointe pourquoi pas Malouda donc Maladja voilà donc voilà mais Chamanche ka son ne ka yeta am se ka fait minge pour que ngasi ba soro Chini donc mais surtout kofe agala jaka be jouer ka posula donc dalenta la ka fo solution re bambulu kine enfant fait Salim ko aujourd'hui aksi kono no joni Jabi ou Mamachi Kolomba ke Bamako yan Djigi Jola mec nous ma enfant fait Ousmane Diallo santi akadana da ka Chini parce que 26 mars mo ba bioro nyakoro pression fanga ka bo mais à l'extérieur je pense que pression bata kan Chini a ka jouer ka match manqué donc ni a desara mais a ka boka mo weredo ni nyabe 11 rentrant de la nansera ka 11 rentrant nyambo ne dalmala ka fam se ka Sebasro à défaut d'une victoire am se ka flanin binke sur le monsieur ka Chini bon Boune Moufo ne kon bolo directement yelema ka kala par rapport à match mi kara Bamako yan de Karamo ka jouer défenseur nani milieu nani attaquant flanc magne fi de très généralement latéral gauche là me senti do anola pour que mouke yan pour que récompenser ka bla fana parce que ajabe jo ya be très mono de na sele be banga jati jo abe tia bolo match do la be nya bolo match do balontana it se ka donga bo balontana ko be gagner maintenant latéral droit là ou fana Salim Beto anola dans l'axe je mets Nojo et Djabi parce que déjà on le besoin faire quoi là fallait mandi Chamanche là maintenant je mets Alou Djeng ne Djeng do même Mohamed Kamara bla Djeng qui refait ou fana sans faire doni
je mets un Amadou Aïdara Doudou. Je le mets, si je mets Doudou, Doudou Fana Kerefe, je mets Bissouma. Changement au corner là, peut-être après, on sait que ni Bissouma Masega est sur le crochet. Après, il sait qu'à fin la demande, Sangare gauche et la douane. Oui. Bien fait, je ne doute même pas. Bilal titulaire. Bilal Kerefe, je mets le jeune Mamadou Doumbia. Mon ami Malouna Bla Kerefe, je mets le jeune Mamadou Doumbia. Bilal Be défensi amorti, il est techniquement il est bon. Avec défenseur maintenu qu'on fait. Et Doumbia pareil, balopier Frana, les gars Singana, c'est déviation ils font que a diminué Bilal Fana Magné fait, Mgodjane Dou. Donc au Lumana Joe là, c'est défensif maintenu, c'est où là c'est et bien Malouna là de deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps les gars, Malouda ne veut pas là depuis sous Magasuba. Malouda donna Wati en seconde période ay nafanya Mali ma fa match bela ma donna deuxième mi-temps match là ay nafanya Mali donc ale be do wati o wasoro défenseur nous fana ou second nous ko sobe donc on fana bien profiter là ka se ka passe des jours ko ba ni ka bido donc clairement moi je joue en 4-4-2 je change de système maintenant à milieu nous fana bena demeke toko bela pour la défense pour défense inespérance doni boula mais nous on man défaut yu ka bara langa nyoko ne depuis ka situation for ka na se bima donc na fa ni jamana baba ben c'est vrai mais bon longtemps qu'on a mo be juger naka o do machidi o do ye muneke do jora ka nyawo mabita wa we bi encaissé wa de bo juger no de maintenant nous l'équipe ba fera ben ni ka jugement apporter là il faut faire apporter là il faut le dire donc pour moi la défense ma fongu ils sont top niveau ma fongu ils sont top niveau mais par rapport ni nous fait c'est l'ensemble des 3 matchs les Maliens encaissé quoi un but bi que les matchs ça va là do be mo wara jiri blé fa wara té blé donc moi pour moi je pars en 4-4-2. Et si ça n'y Tom ni fin comme on a mon croix doit aller à photo comme mais est-ce que bi Tom ka parcours 3 matchs après ani Eric 3 matchs après c'est la lecture du mec non neta comparé neta comparé muna mo kelente philosophie kelente o mana période kelena joueur keleno mana mais o mana période kelena Eric nana mangate woyote foiti mangame ça non mais ça mangate woyote foiti Eric nana ekibuta akli lafiali mais beba do Tom nana kana soro gela be ekibu kono ina fo dime non gela ko me sa ke wa kana am siga fo non jeru non beba do après la CAN jeru commence à bataki ni font fait o be fait fendo ka yele ma furuku ni fendo nana antena équipe nationale ni ma wuli furuku kumbe lu willa donc bon me sa fa willa ma fa willa muna parce que jeru segera kana équipe nationale là do khora willa donc maté mais o wulili ni nche de karamo kuram nana ani Mali jura ma te jeru do mais anana safu do so mu ko bara kun folo do ke donc abeka yele no de don o de ma ba ga fo ni disinta mo nganda ni wala par rapport à l'autre liste do so yele ma woro do ne dura de karamo fo kate fa yele ma bado ala yoroni kili abe fa tane doni parce que wati bebe yele ma do équipe la finalement itna équipe so donc ambo o situation na o kamangima te fa ni Erika bilan wati comparer ni ona Erika match sabam ko je pense que Erika a marqué 12 buts en 3 matchs joués à Mounou à la tête des Zagat premier match deuxième match troisième match à peu près 12 buts en critère là mais Tom il est à 3 buts mais à Bete Kourou ça va non c'est ça le plus important OK et vous comparer non je pense que Eric Kabila damno kainate sauf que Eric a kunche mais ante do OK ni finaga damne kanya Côte d'Ivoire tan ko ngata kana donc moi je pense que Eric ya damne kanya ko c'est 3 matchs 3 victoires akunye kuru kuno tonita donc sous a fait tout comme na bitan fla no ndo awati mais Tom ka damne bon c'est vrai équipe environnement ni wati na te ina fo Eric a damne wati mi parce que ni wati furuku kumbe mais ni digi kramgo yiranya fo ale refina kumse ka isiendo ko la ka furuku to bela jelemba bon peut-être avec a baraka mais anyebi mina bon ami domine ko bi améliorera ko sebe la match flafolo min que je n'étais pas content même les cibe bo watimi mais si aka sorti mun fna conférence de presse nanu est sorti mun ganga fo conférence de presse là il faut do qui sont posés muna et Moussa Sila nanu ma non bon ani jabi mun soro ka fo ko to kan ko gela parce que il faut reconnaître que comment ka gela voilà comment ka gela toujours le prendre au mot moi quand il faut pas toujours le prendre bon mais faut Moussa réagir à la critique Moussa a réagi, il dit que quoi il y a ko de blala il la mo kana taka kena fo ko voilà ko tu ba de do ko on gagne ensemble force au Mali voilà bon amabla mais pas effectivement Moussa ma quel comment fort donc je pense que Nebolo donc sélection Tchouala o yaka baragela
dɔɔni a nana waati min a nana sɔrɔ ale kuma cɛden kun fɔlɔ ninnu wele Conte de kun ye lisi bɔ donc ale jagoyara ka baara kɛ n'o ballon tannaw ye mais lui n'était pas obligé ni waati in na k'a fɔ ko ok Conte ye mɔgɔ minnu wele journée fɔlɔ ni filanan na k'ale tɛ yɛlɛma belebeleba don a la parce que ale ye tagama dɔ kɛ ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ ni ballon tanna dɔw ye tagama in c'est vrai sujet dɔw bɛ ballon tan ɲɛkɔrɔsini de match an man ka don olu kɔnɔna la ce n'est même pas a man ɲi an ka jamana yɛrɛ ma bɛɛ kan k'i concentrer ka ɲɛsin match de ma bi voilà mais a ka tagama in kɔnɔna la a kun kan ka taa essayer ka mɔgɔ dɔw a taara jamana dɔw kan a y'a essayer ka mɔgɔ dɔw ye a panna mɔgɔ dɔw kunna i n'a fɔ Allemagne Amadou Aïdara Doudou a n'o ma ɲɔgɔn ye mais Ibrahim Cissé qui joue en 2-2 u bɛɛ ye maliyɛnw de dɛ donc a ni dɔw ye ɲɔgɔn ye dɔw ma Djadji vice capitaine des Aigles malgré qu'il ne joue pas ani Djadji kun kan ka ɲɔgɔn ye i kana wele yɛrɛ Allemagne voilà i kana wele yɛrɛ mais i ka ɲininka a bɛ min dɔ équipe nationale ko la ani ka kuma ɲumanw fɔ a ye surtout a mago fana bɛ jamana ka dɛmɛ la bi moralement a tɛ ten kosɛbɛ parce que a tɛ ka jouer an y'a ye a kɛra Jɛnɛpo la waati la gɛlɛyaba tun b'a kan a ka vie personnelle la donc jamana y'a dɛmɛ k'a wele ka na équipe nationale la dege karamɔgɔ tun bɛ se k'o kɛ ka taa kuma ni Djadji ye mais a m'o baara kɛ donc mais surtout a ye mɔgɔ dɔw bɔ équipe la mɔgɔw ma foyi faamu minnu bɔ bon Falaye Sakota an ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ Falaye bɔra yan k'a bɛ taa Fatul ko la Côte d'Ivoire mais a yera plage da la ballon tan dɔ la officiellement dege karamɔgɔ m'o fɔ fédération ma o fɔ mais siga foyi t'a la an ka kibaruya ɲininiw na o kɛra sababu ye u y'a ɲangi dɔɔni voilà donc et je pense que o tun tɛ ɲangini kunba parce que Falaye ka argument kɛra min ye ale ka tɔn de ko a ma k'a ka a wɔsi dɔɔni ale taara banni na a ye profiter tile fila Fatul janaja kɔfɛ ka o ballon tan kɛ plage da la et jamana bolo bɛ fédération bolo dege karamɔgɔ bolo o tun tɛ image ɲuman ye an jigi b'a kan k'a fɔ u bɛna wele ka na Seku Ɲagate a y'o fana démarché n y'o fɔ kuma daminɛ ko Seku ko équipe environnementale ale permettait bi ka na donc ka taa se Modibo Sagna aujourd'hui a bɛ se ka na jouer équipe Falaye c'est 7 sur 7 7 match 790 minutes a bɛ ka jouer a ka tɔn fɛ nin waati la donc a nafa bɛ jamana expérience ba b'a la ka tɛmɛ an ka latéraux ninnu kan minnu bɛ ka jouer nin waati in na donc moi je pense que Kamori fana voilà Kamori fana ko dege karamɔgɔ y'a wele effectivement mais o y'a sɔrɔ Kamori bɛna ballon tan dɔ daminɛ miniti 30 miniti 40 u bɛna échauffement daminɛ ko dege karamɔgɔ ma n bɛna match daminɛ coach ko ok m'i wele après ou bien ko demain fo bi a ma Kamori wele bilen wa a ma tila k'a kɛ liste la mais conférence de presse la ko temps de jeu ko don a y'a ni Yves comparé ɲɔgɔn na ani Mamadou Sangare olu bɛ ka jouer ka tɔn fɛ sauf que c'est pas le même niveau ni ko Yves ka poste tɛ DCA ye mais Mamadou Sangare équipe nationale in kɔnɔ a natɔ de don denmisɛnnin de don ni ani Kamori c'est le joueur le plus décisif ni waati in na an ka équipe kɔnɔna la donc moi je pense que dege karamɔgɔ contribuera kosɛbɛ a tɔgɔ farafarali in tɔ la mais kow bɛ ka fara ɲɔgɔn kan n bolo kuma ɲɔgɔnw kɛra ballon tan fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka dɔ fara an ka équipe in fanga kan ne dalen b'a la k'a fɔ novembre la ballon tan minnu kan ka kɛ a bɛ n'olu bɛɛ wele ka na pour que a bɛ se ka jaabi ɲuman kɛ mais n'a ye kun ni ballon tan in bɛɛ sɔrɔ a bolo Mozambique an n'o de ye filani bin kɛ Bamako yan ne dalen b'a la k'a fɔ an tun bɛ se b'a sɔrɔ Mozambique kan Bamako yan et ani Eric ka daminɛw bɛɛ tun bɛ kɛ kelen ye du 3 sur 3 d'accord et fin en cas a to ani surtout a to kuma ɲɔgɔn mu ballon tannaw ni fédération ka mankan ye a améliorera kosɛbɛ o prévu dɔ ye ni vol spécial in tali ye donc ballon tannaw ye fɛn min fɔ a waati c'est vrai mɔgɔw dimina parce que an kun tɛ ka se b'a sɔrɔ an kun dusu kasilen don u nana an t'o situation kɔnɔ ka bataki bɔ ka fɛn dɔw faama bɛ jamanaden caman ma mais ne bolo minnu bɛ ka kɛ sisan u bɛ u ka kuma dɔw tiɲɛtigiya hali n'a sɔrɔ an y'a fɔ a fana bɛɛ tɛ tiɲɛ ye ou bien voilà baara tɛ se ka kɛ n'a bɛɛ parce que ballon tan na n'i b'a tan fana i bɛ sacrifice de kɛ voilà jamanaden fana mais an y'o de fɔ ballon tannaw hakɛ b'u la u ka devoir bɛ yen ka kɛ mais u ka hakɛw fana bɛ yen minnu kan ka d'u ma vol spécial tali donc nin ye fɛn dɔw lakilen ni Afrique du Sud voyage la u sɛgɛnna kosɛbɛ u taara se match dun mais c'est vol spécial taara ka d'u ma donc ne bolo o kɔrɔ fɛn dɔw bɛ ka corriger dɔɔni dɔɔni a bɛɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ au fur et à mesure nin bɛɛ bɛ ban pour que an ka équipe nationale kɔnɔ mankan foyi kana na bilen ayiwa e ɲɛ bɛ éliminatoire tɔ la cogo di an ka sini n'an ma jaabi ɲɛnama sɔrɔ bon a mana gɛlɛya cogo cogo ne kɔni bolo n tɛ daga sugu n'a ye n tɛ miiri n'a ye n tɛ jɔrɔ n'a ye k'a fɔ ko Mali tɛ qualifié jamais jamais ne tɛ mais a tɛ an ka match retour tɔ nin gɛlɛya non a tɛ foyi gɛlɛya la n'a ye 7 points de b'an bolo non kuru 7 b'an bolo n'a ma gagné sini n'a ye match nul kɛ donc a tɔ bɛ continuer ka taa de o ye match nul ye en cas de défaite mun bɛ se ka kɛ en cas de défaite encore c'est a tɔ ye journée fila ye hali bi on continue à jouer le match les deux défaites an bɛ taa Mozambique fɛ yen Eswatini bɛna an reçoit Bamako yan nɔ karamɔgɔ n bɛ n ka équipe CHAN bɔ Eswatini kama
équipe A te équipe Chan ah mais ballon t'es ballon de mais équipe Chan bon Ou t'as la Guinée-Bissau tenue en échec hein. Ouais mais la Guinée-Bissau non mais bon nous sommes le Mali là nous sommes le Mali non ballon clanco bien non il va ramener Keba domingo non et clanco indi Keba amérom na bi Tout débat sincèrement te fa ka avancer débat là no ni wole chien wore na ka de ni chini ni match bana ibe amena nga lecture ko ka ngabi nga tani match manya fa amedo ke pour nga se ko de kay chokomi ameta no ni digin gram ko nyabana sans sai bi sigam fay ma fay aka do fara ka wuli ka jonna ka chesiri na ka kuma kan ana fa ka bon kosobe parce que amena ta jouer ko fait tout kono mo de do wulu tabla be fembe ni surtout u ka de karamo ko kuma mfo parce que ale tara de considération do kono la beni ka jatero ni cira ci ba dala ngono te ko courant fakara wati do la mais effectivement non courant fakara mais asi ajura machika ama foi oui mais à la dernière minute anya ka non ampul fa non réalité do amanga ke mo de fo mais amanga ke bolanda c'est vrai ambe malien de ne aka interview la je nya canal fene ka kuma munu fo ko non ko lui pensait que Malik sont en quai quoi à la dernière minute courant fanglais ampul fanglais sara mais est-ce que Mali a nabaradia courant ne fagara courant fali fara tuga mununa e ba do abise ne ta don mais c'est akanga kewa non ne ta dem mat officiel akanga kewa jamana ko la courant le courant n'est pas stable mais non ça veut dire nga jamana ko na non avec combien de temps non moi tu peux préparer à peu près 2 ou 3 mois avec fait de Mali be jouer on a prévu cette émission là à quelle heure depuis quand nous voilà est-ce que non mais ça est-ce que faut erna damne na erla non mais nameke est-ce que anya damne faut erna est-ce que damne no erla non madame no la borajona fendo be kew non aborane là parce que on a retard là mais fendo de tourner ma c'est retard là fendo da tourner même na retard là mais maintenant entraîneur ga interview là keba ni Mali grand pays Mali grand pays keba anga ça ne fera faut de karamo di non peluzu ma nyo fo yaw ne fera faut de karamo di akana ga childe takada ko courant tegalika ne ga kuma woro niveau de ne taka fo ne fo courant tegara ina fo ko soutenir non Ampulu flare sara ampulu flare voilà donc on le bekew interview la flare signalé aga kuma signalisation de kona la avec a ira ina fo o de jeu avec ina fa dabora kama voilà ina fa dabora kama bidu donale la Mali imagine de non bidu donale la depuis 102e minute ama bi bo lawo courant ka wati mais match bantola 80 temps additionnel pour match bantola est-ce que au courant fa wati na les deux ampoules là est-ce que occasion ne tire sur Mali quoi est-ce avec ko amatemere hein amateme li media yere donc voilà donc Alex va ko faire grand audio tara ko penalty sur audio ko amayi ngambeta surtout avec nga image de trop mina c'est pour te dire que nga be ga argument mi ke o te argument valable ne bo di fay argument valable ga fa courant ni fa on tigera ale bo de fo ko courant tigera na ne ga ke bu dafa le be mu la le be ni fo nyama sur 3 jours 4 jours kala le law donc fana te argument ale bolo non mo ko de fier ça non ngai ko ma jouer Guinée Bissau ni Mali la image la je publique Guinée Bissau la je on peut pas te contenter mais on a joué dans quelles conditions que va conditions même bien mais regarde le terrain et ben fana jouer les gars même bien je la quoi quand te beaucoup blin non mais ça fait plus de 10 ans c'est des professionnels que va non c'est des professionnels boun nous te mais allez nous te sou yera wu nyara mais ça plus de 10 ans ils ne jouent pas les jeunes n'étaient pas à la hauteur de photo les jeunes n'étaient pas à la hauteur non n'était qu'à kena fo joueur était au top niveau mais ne pas qu'à fier ni match physionomie la ka la je mu match keta 60% c'est le terrain qui a fait sinon nous y a qu'à jouer sous Eriko et mu y a qu'à jouer non il y a est-ce que match ni match clé moi est-ce que clé non voilà donc on a révolté voilà donc même pas fier de trop il quand devient qu'à mon débat quoi de Karamo et mu fort Guinée Bissau ça ne tient pas donc akaka équipe pour aka préparer ne pas donc c'est des guerriers ils vont tout faire pour que ça match que ça victoire sur le casso maintenant abena dépend enfant ka ballon de là le coup à concentrer ka se ku jojo de Karamo ka kuma mambe se ka dula ko sobe pour que ngase ku maintenir mais nous trois ka dale choko de la fana we bifrota fanya fier de nous a green to de la bifrota de ay ba yo
ah ka taa k'a fɔ non an ka girin ka da Mali kan an ka girin ka fɛn dɔ kɛ yan i b'a ye kɛ e mun ye faamuya Seku Koyita ninnu donni na Seku Koyita non a kɛra changement ɲuman ba ye voilà ballontan yɛrɛ o de an b'a ye i bɛ fɛn dɔ kɛ dɔrɔn a bɛ tiɲɛ bɛɛ b'i jalaki entraîneur i ka baara ma ɲa seconde kelen changement bɛ se k'i ka ballon bɛ tiɲɛ voilà donc je pense que o don a ɲɛna a bolo je pense que Coupe d'Afrique des Nations a kɛra anw na de karamɔgɔ ye a ye lasini sina ko bɔ a tilala ka na kɛ yan tuguni a répétera tuguni donc a si ma ɲa entraîneur de don mais a tɔgɔ tɔn min yɛlɛma fila kɛ donc en 2 minutes Seku Koyita a yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ malgré que a ka tɔn fɛ a temps de jeu ba t'a bolo mais a don a yɛrɛ sɔrɔ o ballontannaw de bɛ yen quoi ne ka position de mɔgɔw b'a fɔ ok ko critère fɔlɔ ka wele ka na équipe nationale la ko temps de jeu don mais mɔgɔ dɔw bɛ équipe nationale ballontannaw de don i n'a fɔ Djadji Samaseku i b'a ye n'i y'a wele équipe nationale fɛ quand même c'est l'un des meilleurs Mali Côte d'Ivoire ni Djadji y'a don k'a fɔ k'a tun tɛ ka jouer a tun bɛ perdre la Cadix la waati donc o ballontanna dɔw bɛ yen minnu bɛ temps de jeu b'u bolo a t'u bolo u b'u yɛrɛ sɔrɔ équipe nationale la Seku Koyita a yɛrɛ sɔrɔ Malouda a yɛrɛ sɔrɔ ka taa se même a tɔgɔ kɔfɛ a ye santi jouer donc a tilala ka i bɔ ballontanna a ka yɛlɛmaw ɲɛna a don kosɛbɛ kosɛbɛ mais jigi la bon Djigui ma sollicité kosɛbɛ ten voilà donc a ka sen ballon non bon o bɛ kɛ ballontan na hein moi je pense que o tɛ manque de communication tɛ an ka kɔfɛlaw ni non a sen de ballon jɛ communication ko problème fan si tɛ an y'a ye première mi-temps de kɔnɔna la Jabi hésitera donner action dɔ la a hésitera donner a tɔgɔ action dɔ la i bɛ fɛ ka dɔ fɔ ballontan ma diyagoya non parce que voilà n'i ye supporteru lajɛ kuma fanba tun bɛ joueur fila de ye n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ kuma fanba komi an bɛ terrain kɛrɛfɛlaw la i b'a ye joueur bɛ supporteru bɛ créer ni mɔgɔ min tɔgɔ ye o tun ye Guinée ko ye kosɛbɛ supporteru ka yeta n'u ka analyse ni journaliste tɛ se ka kɛ kosɛbɛ olu bɛ fɛn dɔ i bɛ taa sɔrɔ défaut don mais an bolo défaut tɛ an bɛ fɛn dɔ ye k'a fɔ ko défaut don olu b'a sɔrɔ défaut don donc an ka yeta ni fɛn taw tɛ kelen n m'a fɔ ka kuma tɛ ta en compte ka kuma bɛ ta parce que an yɛrɛ micro trottoir dɔw k'a la mɔgɔ dɔw kumana changement kɛra cogo min na ko a waati ɲɛna dɔw fana ko bi caman b'a fɔ karisa n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ tiɲɛ yɛrɛ a t'an ka équipe nationale mérité bi donc i m'a ye donc nin bɛɛ bɛ a la donc a bɛ ɲɔgɔn dafa de donc priorité an ka gagner sini dɔrɔn i mago bɛ kuma min na ka minnu fɔ i mago bɛ jaabi min na après le match an bɛ taa jamana tɔ kɛ ɲɛ bɛ Gana la cogo di voilà non yanni n ka s'o ma je pense que lumière ye fagali ko min kɛ remarque dɔ bɛ mɔgɔw yɛrɛ tɔgɔ kɛ jɔ min lumière fagara Mali de tun ɲɛsin Mali kan ka vidéo jɔ de la o olu bɛ ka ko côté kelen de fagara fan dɔ bɛ ka côté kelen faga non Guinée Bissau tun bɛ ka attaquer a waati u ka corner kun bɛ yen mais a waati lumière kun fanga ka bon yen ka tɛmɛ a tɔgɔ voilà Mali ka fanfɛla kan côté ennemi kun ka ɲi ka tɛmɛ voilà donc mais o bɛɛ la o kun bɛ ka mankan ci mais i ye min fɔ ce n'est pas normal a man ka kɛ mais an y'a mɛn fɛnɛ reconnaissance ko gɛlɛyaba fɛnɛ kun yera k'a fɔ Guinée équatoriale yɛrɛ u ye reconnaissance sɔrɔ ka kɛ heure kelen de yanni u ka a waati cɛ k'a kun fɔra hali reconnaissance u tɛna kɛ ka da kan ka gazon état kun man ɲi alors que reconnaissance kɛli fɛnɛ kafu ka sariya ni FIFA ka sariya o la o fɛnɛ ye diyagoya de ye voilà mais finalement k'u sera ka reconnaissance kɛ parce que minnu ɲɛsinnen don terrain entretien ko ma k'olu ko ni reconnaissance kɛra k'a bɛ se ka jouer a dugusajɛ ballontan kan ka se parce que a tɔgɔ pelouse ye taa man ɲi hali dɔɔni donc o bɛɛ ye gɛlɛyaw de an k'an jija minnu man ɲi Mali ballontan image ma parce que Mali tɛ jamanaden ye bi ballontan na voilà donc an k'an surtout terrain minnu b'an bolo bi voilà an bɛ se ka kan yɛrɛ organiser an bɛ yɔrɔ min na effectivement mais an ka hakili to a la fɛnɛ terrain dɔrɔn tɛ i tɛ se ka kan organiser an tɛ se yan terrain dɔrɔn tɛ non mais terrain b'a la mais terrain dɔrɔn tɛ o an bɛ kan dɔ nɔfɛ mais kan senior kɔni tɛ an bɛ kan U20 non là non i bɛ se k'o kɛ hali Bamako yan dɔrɔn non k'a dan Mamadou Konaté Kati tu peux le faire même à Sikasso mais officiellement fɛn de tɛ officiel Coupe d'Afrique cadette voilà Coupe d'Afrique cadette non ça c'est Côte d'Ivoire voilà mun bɛ ka kɛ sisan Mali bɛ U20 de nɔfɛ voilà bon je pense que Mali bɛ cadette est-ce que c'est officiel non officiel U20 voilà officiel o bɛna kɛ année jumɛn san wɛrɛ 2025 U20 ou bien à toi U20 bɛ kɛ 2025 voilà 17 bɛ kɛ 2025 an bɛ se k'o fila bɛɛ organiser non an bɛ kelen Mali bɔra kelen de nɔfɛ voilà donc an bɛ dɔw kɛ an k'o sɔrɔ bon k'an bɛ se k'olu kɛ même o la sécurité ko b'a la sera ko ni fɛnw caman b'a la donc mais an bɛ se ka n ka ballontan dɔw délocaliser bi ka taa an ka région kɔnɔ parce que région fana b'u plein ko Mali dan tɛ a tɛ se ka kɛ ko Mali dan tɛ Bamako ye Mali région tɛ bi mun bɛ se ka accueillir mun bɛ se ka ballontan malgré que terrain molo kelen don terrain bɛ hôtel ko fana ni merci bien voilà hôtel ko o de y'a gɛlɛma yɔrɔ ye effectivement parce que hôtel dɔw bɛ yen f'olu ka capacité oui Sikasso hôtel kelen bɛ yen i bɛ hôtel fila jumɛn sɔrɔ k'i y'a 4 étoiles a tɛ yen hôtel kelen don même se ka mɔgɔ 400 Kafu ka délégation bɛ na Mali ka délégation bɛ na adversaire ni fɛnw bɛ na adversaire ni fɛnw bɛ na an ka ca donc ni hôtel tɛ yen c'est un problème terrain bɛ yen
Moi mali match d'entraînement que terrain olu bébé sur mais hôtel ko de hôtellerie des problèmes dans la région non kon kelen ou bien fla kon sera bi région dans région cité mal la mi até mu be 4 étoiles là té abonné sur le défi até aywa ah donc ta match que puis à la rigueur il ça ta U20 compétition que parce que olu te commodité bata là té ça prend les 3 étoiles ali kuma dɔ la 2 mais kuma dɔ la ali bɛ taa sɔrɔ yɔrɔba dɔ de talen don je te prends un exemple Institut Jamar filɛ nin n'an bɛ taa kan kade ni tournoi UFA ni U20 na équipe bɛ le jouer Institut Jamar ka environnement de kɔnɔna la donc o bɛ se ka denmisɛnninw ta ça c'est pas accordé mais l'équipe A c'est pas possible non ma prêt peut-être an bɛ se ka yɔrɔ jumɛn lasɔrɔ bi teliyala nɔgɔma na ni ye lakanako ni fɛn bɔ la ça c'était Segu parce que bi bɛ se ka équipe bɔ yan fɛ u bɛ na bi ka baara bɛɛ kɛ yan ka fɛn bɛɛ ka entraînement ni fɛnw kɛ si ni hôtel bɛ 4 étoiles fila bɛ Segu bi bisi bɛ taa i b'u don o kɔnɔ n'u bɔra yan sɔgɔma donc u bɛ taa u b'u reposer wula fɛ u b'u ka match kɛ i bɛ se ka segin n'u ye parce que Segu ka surun donc dans les distances dans les nord u bɛ se ka k'a la mais dans le cas contraire c'est pas possible. Buna an bɛ ɲɛ bɛ éliminatoire tɔw bɛ ka tan surtout an ka coupe du monde éliminatoire o fana an ni mɔgɔ min bɛ pour la bi u bɛ gɛlɛya la kosɛbɛ Ghana est-ce que o bɛna kɛ dalilu y'an bolo ka se ka an jɔyɔrɔ fa ani Ghana ka match retour surtout c'est l'un des matchs les plus capital pour les Aigles du Mali ka se ka taa a ka tige ta. Bon je pense que o waati ma se fɔlɔ parce que an n'o balontan cɛ fɛn caman de bɛ yɛlɛma voilà an dalen b'a la k'a fɔ a balontan bɛ se waati min a y'a sɔrɔ Ghana fana ka équipe tɛ nin cogo in na donc o y'a sɔrɔ yɛlɛma caman parce que nin waati na terrain yɛrɛ t'u fɛ yen oui si u diyagoyalen don k'u ka balontan kɛ jamana kɔ kan ka d'a kan u ye balontan laban min kɛ mankan bɔra la ka fɔ terrain gulon fɔlɔ donc bon u n'an ka balontan waati b'a sɔrɔ a suspension wulila wa ou bien a ma wuli n t'o dɔn mais je pense que waati ka jan bi la voilà an kan ka concentrer min kan ka ɲɛsin min ma o ye sini balontan ye sini balontan an ka 3 points ta Guinée-Bissau kaw fɛ sinon effectivement Ghana bɛ gɛlɛya kɔnɔ mais ni éliminatoire kelenw na halisa je pense que Burkina ka tige sɔrɔ ka qualifier ka taa Coupe d'Afrique là déjà premier pays voilà Cameroun fana 1-0 voilà Cameroun a 10 points B olu fana bɛ se ka qualifier Mali fana bɛ se ka tige sɔrɔ sini wa n y'o fɔ kuma daminɛ la quoi qualification kɔni ni jamana ninnu bolo n'a ma kɛ voilà n'a ma kɛ o de ye koba ye sinon a kɛli quand même k'an ka tige sɔrɔ ka taa phase finale kɛnɛ kan an bɛ coupe ɲini de la sisan sinon je pense que qualification ka taa dalen b'a la ka fɔ joueur minnu b'an bolo bi ani fédération b'an bolo bi an bɛ se k'an jigi da CAN Maroc 2025 kan. Atalika non ama so ma folo mais c'est possible il faut que an beka don bi ka fo balontana be Mali bolo balontana be Mali bolo non nga problème environnement de ne ga me mbo fo chaque fois mo fo me se ko kan tuguni Mali be se ka Coupe d'Afrique des Nations ta am se ka kanta parce que balontana o ba bolo bi Coupe d'Afrique des Nations temele ni Côte d'Ivoire ka en Chili te balontan ban watu yere la che Mali kumbe nan kumbora ni balontana RDC be kuma onye amba e final la tu vois Nigeria équipe Côte d'Ivoire a ci tuga mina Nigeria no de kuma se ka ngon sur final la ne kon bolo balontana ni misabine la environnement est humain non mina doni donc aujourd'hui a balontana o bambolo a balontana o bambolo environnement be talike fola ba damne jamana la anya c'est vrai jamana be ka wuli ka jo chaman ke balontan ko la o be ka terrain ni fen chaman glan mais ku implique alsa ku sogre balontana surtout a maratugo la fan bela jelen fɛ an ka districts kɔnɔ ligues kɔnɔ ka yɛlɛ sanfɛ a tɔgɔ fo ballontannaw yɛrɛ ka niveau la prime ko ni fɛn caman jamana bɛ wuli ka jɔ kɛ nin bɛɛ la mais halisa an y'a ye k'a fɔ éliminatoire journée fɔlɔ ni filanan halisa o prime ma sara jamana si jamana ka gɛlɛn tiɲɛ don mais k'u hakili to o fɛn ninnu na jamana ka gɛlɛn dɛ an b'a kalama même o gɛlɛya kelen kɛra sababu ye ballontan ma se ka bɔ télé la ka d'a kan kafo kɛlen don ka droit di téléso min ma u ka juru bɛ an ka jabarani soba la. Mais il y a un communiqué problème technique. Non, problème technique drone. Mais Warko do, j'insiste, Warko Fenebala. Mali Mozambique, première journée au ballontan Fenenigela Bakumbala. Amba Kunafonu Kalama. Je pense que la Fédération Malienne de football est impliquée au Kosovo. Non, ballontan cassé, faut 14h, 15h, ma ballontan continue à botter là. Je pense que la Fédération, à travers son premier vice-président Moussa Sylvain, a pour le Tchamanké, Fédération président est impliqué. Kaleru di kafu yerema Kaleru di kafu yerema kafo femi anga wari munu be anga subvention munu be ko amna musaka do ka bola pour que o ka juru be se ka sara tuka mina je pense que o ka wari bana mais an kibara munu soro ko RTM fene ka demande tara
retard kungurunina parce que le truc technique là afana be fara ɲɔgɔn kan ni ka laɲini nana retard là moi je pense que afana be gɛlɛya fɛnw ka se ka fara ɲɔgɔn kan wari ko b'a la wari tɛ min ka demande tali retard la o b'a la mais o t'a to n ka mais wari tɛ min ka communiquer fɛnɛ bonya mais ne ye kibaruya minnu sɔrɔ fɛn kelenw tɛ donc moi je pense que o gɛlɛya ninnu n'an y'o lajɛ environnement surtout mais aujourd'hui dege karamɔgɔ min bɛ yen Tom a ka jija kosɛbɛ fédération yɛrɛ fɛnɛ k'a dɛmɛ o baara la u ka balontannaw fara ɲɔgɔn kan k'u jija kosɛbɛ voilà donc u kana sɔn balontannaw ka fara mankan min kɛra ka tɛmɛ u k'o fili kɔfɛ a kɛra ka ban voilà donc mɔgɔ bɛ yen bi k'a bɛ se ka na fara parce que imagine aujourd'hui n'i ye balontanna caman bɔ a la Coupe d'Afrique waati à 1-2 mois de la CAN ka t'u nɔfɛ tuguni ka na a bɛ se ka baara gɛlɛya ne bolo bɛɛ ka na bi u ka mɛn ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ les falaises sako ta ka kɛ Siku Ɲagate nɔfɛ k'a la convaincu a ka na jamana ko la o de don ko balontanna an ye diɲɛ fan bɛɛ a bɛ kɛ ten Kiki aujourd'hui a ko k'a bɛ fɛ k'i mabɔ équipe nationale la mais Kiki n'a que 29 ans a ma san 30 yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ k'a fɔ a bɛ 30 yɛrɛ bɔ a tɔgɔ 29 yɛrɛ bɔ a bɛ bali na Kiki 27-28 ans a place bɛ équipe nationale la ka taa nɔfɛ a kana jouer équipe nationale fɛ donc ni Amari kɛnɛyara mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka na même ni Yves de bɛ to capitaine la o si tɛ baasi ye voilà u kana sɔn foyi ka kɛ sababu ye ka ni balontanna ninnu fara équipe min tun b'an bolo Côte d'Ivoire an talonna don an y'a ye détail fitinin dɔw sababuya la donc ne dalen b'a la k'a fɔ ni équipe environnement fara ɲɔgɔn kan ka kɛ balontannaw ka ɲɔgɔn minɛ ne dalen b'a la k'a fɔ an bɛ se ka koba kɛ Maroc Coupe d'Afrique des Nations kɛnɛ kan ni cɛ nana bi Amari mana na bi capitaine ko bɛ kɛ cogo di sama tɛna kɛ i n'a fɔ Djila ni Ismaïla ni ɲɔgɔn cɛ non c'est un faux débat non parce que an ɲɛ b'a la k'a fɔ y'a ye c'est un faux débat non an bɛ fɛ ka fɛn dɔ créer dɔrɔn autour voilà ne b'o faamu ni mɔgɔ bɛ fɛ ka fɛn dɔ créer autour ka politique polémique dɔ créer autour ne b'o bɛɛ faamu mais capitaine Diallo ko pour moi c'est un faux débat donc ça reste avec Amari ne de nana ne de ye Jani ɲɛmɔgɔ ye ne nana Keba n'i kɛ rédacteur en chef ye ne de ta ye n ka boîte ye ne de ye ɲɛmɔgɔ ye voilà Keba n'i bɔ a la Buni n'i kɛ ɲɛmɔgɔ ye a banna ne de ta ye n ka responsabilité c'est tout a tɛ problème créer mais mun problème de ye o kumana Jala dira mun ma malien tɛ yan non ne ni Sule tɛ ɲɔgɔn ye yen non n'a mɛ sa Jala dira mun ma malien tɛ yan malien don a ma ban a sɛbɛnnen bɛ yɔrɔ jumɛn de k'a fɔ Mali équipe nationale ou bien Côte d'Ivoire équipe ou bien Argentine équipe nationale k'a fɔ karisa de ye kɔrɔbalen ale de kan ka Jala dun non mais a sɛbɛnnen bɛ yɔrɔ jumɛn ko ni ne ye fitinin ye min ye ni non sariya tɛ sariya foyi tɛ capitaine Jala di mɔgɔ ma capitaine Jala tant que la personne est là ni kun wɛrɛ ma fɔ a ka blessure tɛ foyi tɛ k'a minɛ la cogo dɔ la n bɛna kuma dɔ de f'i ye sariya tɛ diɲɛ kɔnɔ mun b'a fɔ ko capitaine Jala kan ka di mɔgɔ ma balontan na n'a bɛ yɔrɔ dɔ dɔ ka bɔ a yɛrɛ n'a tɛ yen ni ne nana karisa de ye n ka choix ye n b'a d'a ma a banna c'est tout mais a bɛ mɔgɔ bolo kɔrɔlen o mana Jila ma Jala dɔw ka Seydou to yen wa Seydou ma Jala dɔw ka Jila to yen wa ballon ma tan wa a banna donc non c'est un faux débat non on veut créer quelque chose autour kana ni ɲɔgɔn bila ɲɔgɔn na ni fɛn dɔ ye ne tɛ don o la c'est un faux débat c'est un capitaine c'est un malien de karamɔgɔ dala la a banna c'est tout kuma wɛrɛ foyi tɛ bilen ko malien tɛ koyi ne mago bɛ min na ni Amari nana mun bɛ se ka kɛ question de ka mun kɛ mun ko la ni Amari nana Jala bɛ la segin a ma ou bien a bɛ to bon o bɛ dépend de karamɔgɔ de la o ye dege karamɔgɔ de ye o Mali kelen kɔnɔ an bɛna kuma dɔ f'i ye exemple de don mɔgɔw y'a kɛ i n'a fɔ fɛn ko wɛrɛ de don Murule kan junior mun ta match o match jalatigi kura de tun b'a la Maliyɛnw ma mun fɔ a la mun ma fɔ o ko la ko don o don capitaine kura don o don capitaine kura don o don capitaine kura mais maintenant pourquoi nin na to a bɛ fɛ k'a fɔ ni karisa seginna ni seginna an k'a kɔnɔ n'a seginna ka na ni dege karamɔgɔ ye décision ta n'a b'a ka Jala minɛ la a k'a minɛ la n'a ta k'a minɛ la a b'a to a bolo a banna mais le capitaine Jala ko kuma c'est un faux débat an kana na mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ça c'est un faux débat bon moi je pense qu'an kana ko banaliser parce que ballontan ye environnement de ye fɔlɔ capitaine Jala ko c'est trop sensible diɲɛ équipe baw kɔnɔ an y'a ye a ye mankan wuli France équipe nationale kɔnɔ avec Patrice Vieira ta nana kɔsa in na Griezmann équipe nationale bila bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mbappé ka Jala ko fo nin yɔrɔ in na a m'a digérer parce que a bolo a kun kan ka d'ale ma agi ko voilà effectivement non de karamɔgɔ kun y'a di Kolo de ma Kolo de kala k'a di a yɛrɛ bɔgɔ kɛmɛ même Mali équipe nationale kɔnɔ en 2012 non en 2012 Coupe d'Afrique la Gabon je pense que Giresse kun bɛ fɛ ka Jala minɛ Cédric la k'a di Seydou ma fédération malienne de football y opposé fédération ka mot b'a bolo k'a fɔ parce que n'an ye kow banaliser balontannaw yɛrɛ aujourd'hui nous sommes des journalistes on a des informations Yves ne fait pas l'unanimité Yves aujourd'hui c'est vrai ani terrain kan balontan tɛ kelen ye mais a bɛ se ka furuku la na balontannaw ni ɲɔgɔn cɛ mais ni dege karamɔgɔ y'a
décider k'a fɔ ko c'est comme ça o ye tiɲɛ de foyi tɛ se k'o bɔ la mais mais n'an y'a ye kɔlɔlɔw bɛ se ka y'a la ni fédération y'a ye k'a fɔ a bɛ se ka kɛ mankan ye i bɛ wuli k'i jɔ kumaɲɔgɔnw ka kɛ an ka taa taasira kelen fɛ mais k'a fɔ ko dege karamɔgɔ min tɛ an ka équipe nationale vestiaire dɔ ka bɔ jamana kɔ kan dɔrɔn ka na sauf que tɔgɔ surtout Yves Kaka capitaine a négociera de dege karamɔgɔ i b'a sigi yan sisan n'a b'a kuma kɛ Yves ye capitaine Jala n t'a dɔn m'a fɔ a y'a ɲini a n'a ka agent était à Kabala ani dege karamɔgɔ ye ɲɔgɔn ye caman kɛ c'est vrai fɛn dɔw fɔli bi an ka équipe environnement ma n bɛ k'o f'i ye kabini jɛmukan daminɛ ne bolo a nafa ka dɔgɔ parce que an mago bɛ 3 points de la ballon de bɛ ka kɛ sisan mais ka coup dɔw sɔgɔbɛ a bɛ se ka na ni fɛn wɛrɛ ye Yves a kɛra jalatigi ye wa a bɛ ka rôle jouer ka ɲa voilà a bɛ ka rôle jouer ballon vestiaire kɔrɔ a fɔra k'a bɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la a bɛ ka nin kɛ mais environnement ma i ka ɲininkali ne Amari seginna ka na ne nin bɛ ka kɛ a bɛ se ka kɛ mankan ye sinon aujourd'hui Yves ne fait pas l'unanimité wa capitaine tɛ fɛn min kan ka banaliser n'a bɛ kɛ furukufuruku ye même jamana da bɛ se ka don a la parce que capitaine ye ballontannaw ka ɲɛmɔgɔ de ye mɔgɔ bɛɛ fana tɛ se ka kɛ équipe capitaine yɛrɛ voilà donc Yves aujourd'hui jogo dɔw fana bɛ fɔ a la c'est vrai a ye fɛn caman bila sisan Yves a bɛ fɔ de ballontannaw cɛla o mɔgɔ 25 sigilen ok aw bɛ dumuni na mɔgɔ si kana téléphone ta Yves b'a ka téléphone ta de coach ɲɛna bɛɛ ɲɛna bɛɛ b'o dɔn san 3 san 4 san 5 o bɛ ka kan ka équipe kɔnɔ a bɛ fɔ ko mɔgɔ tɛ bɔ bi Yves bɛ bɔ ka taa ka ciw la donc Yves ni Jɛnɛpo gɛrɛ yan ka bɔ équipe nationale kɔnɔ kun dɔw kama yan mɔgɔw b'a kalama donc n'i bɛ kɛ capitaine fɛnɛ comportement nasugu dɔw bɛ yen olu de kan ka y'i la pour que i tɔw k'u ɲɛmada i ma mais ne bolo nin débat nafa de ka dɔgɔ mais k'a fɔ faux débat don ma sɔn Suleka o ma parce que c'est sensible. Non n ko faux débat don yɔrɔ min là où il pose la question ni Amari nana. Ah oui a ma se o waati ma. Voilà c'est là je dis c'est un faux débat o yɔrɔ kelen fana na Boun i b'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen quoi an ka c'est-à-dire moi considération dɔw bɛ sincèrement ça c'est ma personne ne tɛ don olu kɔnɔna na quoi. Mɔgɔ jumɛn de bɛ yen adamaden jumɛn de bɛ yen mun tilennen don o de kama n k'i ma n'i bɛ fɛ ni débat in ka kɛ an b'a kɛ nin kɔfɛ ni nin match kɔfɛ fɛn dɔw bɛ yen ne b'a fɔ diɲɛ mɔgɔ tɛ yen bi jogo dɔ tɛ mun na on est unanime là-dessus donc c'est pas Bissouma c'est pas Djadji c'est pas la personne ne ka fɛn to yen Mali ka bon ni bɛɛ ye point bi il veut le capitaine a banna c'est tout. An ka taa don polémique la sa a bɛ se wa comportement jumɛn b'a la a bɛ taa n'a ma ɲi de karamɔgɔ b'a bɔ yen ale de y'a d'a ma o fédération tɛ jaladi mɔgɔ ma bɔ ministère t'a di non n'an bɛ sa ministère t'a di o mais i b'o mun fɔ bi personnalité dɔ b'a la n ko i ma an bɛ na ni débat ye o bi personnalité dɔ b'a la bi i tɛ se k'a fɔ k'a ye sira bila a ka capitaine Jala donni ni bi cɛ i tɛ se k'a fɔ k'a ye sira bila i bɛ se ka fɛn kelen fɔ i ma bi capitaine Jala donni ni bi cɛ tu vois sur les réseaux il bɛ fɛnw ye mun kɛra ka tɛmɛ mun ye mɔgɔ dɔ tɛmɛna mun ma mun ɲɔgɔn kɛ bi soyons clairs là-dessus Yves kɛlen capitaine ye c'est à dire k'a di nin match premier match an b'a di ninnu ma jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi de wa. C'est du populisme. Non, c'est pas du populisme. C'est pas du populisme. N't'ale chien follet ka prime ta jamana fɛnɛ fɛ. Maintenant, n't'a chien follet o. Mais quand il a pris sa responsabilité, il est capitaine. Il se dit bon, rôle kura dɔ de dira ne ma. N kan ka fɛn kura dɔ de yira. Mun ma deli ka kɛ ka tɛmɛ. Ne b'a bila o minɛ de kɔnɔ o. O de y'a fɛ. Ala ka comportement caman bɛ yen. Fɛn caman yɛlɛmana. Regarde, m'a fɔ n'a b'a kɛ sini bɛ sini kɛnɛ. Regarde, Yves kun bɛ jouer terrain kɔnɔ fɔlɔ a ko a kurusi bɔra bɔlen b'a bolo. Faut faire les remarques. Est-ce que ça continue? Non, il va changer au diagois de haut. Mais maintenant, Karsa Mana, ne bolo quoi. Sincèrement, si on est des communicants, en des kunafondiloy, on parle dans un sens où pour que Kodobe ou Lubesega ça tout doit faire tout là. En attendant au sens de demain à Fobi. Sincèrement, ne ga plateau moi j'avais des dates de dire là. Yves, il est capitaine, c'est un malien comme tout le ni tombé bi. Ma ni Yves yɛrɛ kun tɛ n b'a di Mamadu Doumbia n bɛ capitaine Jala di Mamadu Doumbia ma a banna c'est tout mais peut-être que o de bɛ se k'a ka baara kɛ o mais est-ce que a tɛ se k'a kɛ yɛrɛ fana wa mais pourquoi an bɛ taa don o falenni ko kuma yɛrɛ da bɛ taa don o falen fɛn min ka ɲi an t'a da don o falenni ko kuma na cogo di mun ka ɲi ou bien a ma ɲi de ya a ka ɲi o mais an bɛ taa da don o falenni ko kuma jumɛn na c'est pour ça moi je dis que c'est un faux débat ayiwa an ka waati koronna kuma laban bɛ yan ni message bɛ pour demain parce que amna jeshinde o de kuma la sɛbɛ yɛrɛ ala don na non mais ka concentrer sini match kan mais capitaine ko la an y'a ye k'a fɔ le coach an ye kibaruya minnu sɔrɔ ani jigi kumana a yira k'a fɔ k'a ka d'a ye k'a ka jalatigi ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ jouer terrain kɔnɔ joueur de champ donc sinon je pense que a tun bɛ se ka kɛ a b'a di jigi ma voilà donc il a communiqué avec jigi a ko ale ka jala a b'a di joueur de champ de ma donc o ye an ye kibaruya minnu sɔrɔ o la donc
k'a fɔ de an ka concentré sini match kan an minnu bɛ Bamako yan ka dugawu caman kɛ. An m'a sɔrɔ fɔlɔ. An m'a sɔrɔ. Match ya? Non, a bɛ gɛlɛya parce que je pense que voilà a bɛ se ka la sinon Badala n'an b'a ye an ka Jabarani soba la halisa an y'o de fɔ fo n'a sɔrɔ n'an ye juru sara dɛ parce que wariko don en réalité wariko b'a la. Voilà. Non wariko don. Wariko b'a la donc e bɛ fɛ cɛ ka kuma yɛlɛma k'i ta ye. Mais cɛ ko wariko don a y'a ka dalilu fɔ. A ko problème technique. Communiqué ne bɛ ka référé communiqué. Non communiqué bɛ yen o mais journaliste bɛɛ n'a ka fɛn ɲini. Je pense que wariko b'a la juru b'a la. Voilà donc moi je pense que Chini donc an mɔgɔ fana k'i jija kosɛbɛ donc a bɛ cɛden 11 gale min bɔ donc o ka kɛ cɛden 11 jolen ye minnu bɛ taa charbon na minnu bɛna kɛlɛ kɛ kosɛbɛ. Voilà kɛlɛkɛlaw voilà donc ne bolo o jɔyɔrɔ bɛ bonya balontan na surtout a ka discours fana an ta kun tɛ ka taa mɔgɔw lajɛ dɛ voilà u jouera cogo min anw fɛ yan u tɛna jouer ten dɛ u yɛrɛ fɛ u fana bɛ taa 3 points de ɲini mais n'u fana ko k'u bɛ kɛ cogo dɔ la Sule ye min fɔ galon t'a la donc u fana bɛ se ka cɛniw ta hali n'u ma bi caman ta ne b'a dɔn Mali bɛ se k'u ci n'u ko k'u bɛ bɔ ka Mali attaquer cogoya dɔ la donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaya di Mali ma sini inchallah. Sule bɛ se ka mun fɔ pour que an ka kuma kuncɛ. Non dɔw don déjà n bɛ tile ka na ni ye lasɔrɔ u selen kɔfɛ bon yɔrɔ température chaleur ka bon dɔɔni donc mun fɔ ka tɛmɛ yan kan yɔrɔ o bɔra o b'a sɔrɔ sumaya dan bɛ dɔɔni mais ko chaleur bɛ u fɛ yen dɔɔni an bɛ dugawu kɛ o kana jouer match kan mais c'est des professionnels je pense que 16h u kan ka se k'u adapter a la u kana pression bila u yɛrɛ kan k'a fɔ coûte que coûte il faut que an ka match in gagner pour que an ka ta ka bɔ qualification ni fɛnw na voilà match wɛrɛ match fila bɛ kɔfɛ déjà n'u y'a sɔrɔ ka gagner c'est bon mais il faut pas qu'ils se mettent la pression u ka jouer librement k'u ka ballon temps et rester concentré de la première jusqu'à la dernière minute pour que an ka se ka match là à défaut de la victoire an ka se ka match nul kɔni sɔrɔ ka segin n'o ye yanni novembre match cɛ ka sɔrɔ ka match tɔw ban mais ne kɔni dalen b'a la sincèrement ni fɛn wɛrɛ ma don a ko kɔrɔ n ye funteni ko kuma ni fɛn minnu fɔ n'a ma joueur sɛgɛn kosɛbɛ moi je vois pas un match nul du Mali ne kɔni ɲɛ bɛ Mali ka sebaya de la. An bɛ Ala deli Ala ka sebaya di Mali ma Bone k'i fo. A diyara n ye. Merci i ka calendrier kun chargé